Ambalma Joliba TV News fleba wanga foli ni tanunu yambo takadiaw bela jelema aw ni nyakuma minye biye tarata ye juwe kalo tile 5 samba flani muga ani fla limana jereje kulu chene muso demsa ani maba koroba amunu simeka kuna funu lakali wati kono noye kuna fundi gafe wolu kono na kuma ye limana wa ansigira kene ka ambi be foka be wali nyundo amunu be kan lame radio Joliba sanfe amba fo dante foli mina amunu be kan lam alfle mali kono ani mali koka ambi be foka be wali nyundo limana o minye foli kanye ate ba sabu ma chamamba faina kuba anfle donc am antufo okuma min to fora min to ma fo be ki yere foli konala ambi be foka be la jele wali nyundo limana o gafe obiano amina ndado minu na ku wala awye minye le sor biano fasoka face 17 do katase le soir de Bamako ma Nouvelle Horizon reporter ani l'indépendant ni kuna fondi 7 de bien la bakurumbaula le sor ya jira ka foko minye farafinat le bien fan ka jere jekulu mimbe ni mali reba konnala ayo nanka mako CDAO ale aka nyangi minu wuli ka bo malika odongo ayo koni koni bena mali jago kela ma kosebe kengere ni la soron boso baw o yuka ni so jayira ale le so kelenga kuma la ko mimi talike balo ko gele absika kele ka banga jamana konna la chugumina kasega okumbe o mimbi talike jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale ma kono ne do biere nyoro di Sahel o mara konna la mina ndado la sisano mimbi talike le soir de Bamako la ale fana bien limana ni balo ko gele afora ajala ka fo bi mimbi senekuf kuma fo yero ambi ayo samiya damne la ni wati nona ko nga jene marala bi ayo senekela o keleno ka benkaunde ke uni bamanchi jekulu ni nyoche kengeni la groupe de soutien à l'islam et aux musulmans nous comme ko jesim ayo ko dugude ko olukon min fusaya oluka si uka senauke o min dakadi olula oluka bamanchi minombe ayoro ko foluna kasega benkante me nyoche wala sa usi uka senauke chugomena amina olakale awye sisan o mana boy Nouvelle Horizon fana bien Nouvelle Horizon ko ni jatemne ke kuma chama de ba kono bebe talike CDAO ko indika limana ko embargo mina aywa wulila odongo yoro CDAO ka embargo wulila ayela ni damado ke odobi talike ko jamana kuntigi min be binoye colonel Assimi Goïta ko ale kana ikambo fanga nofe ani colonel duru minumbe ko olu shikana ukambo jamana kuntigi nofe yoro olu bela jele dabi fangala mi semai coordination des mouvements de la Zawad o ka kuma lasela Atay Ag Mohamed ale de ajira ka foko CDAO mangi daro malika jamana nyinina akira finitigi wo akira jamana dengwansa yo ko CDAO manga foko malika ni mani ma ko fole sugandi ko ka ke jamana finitigi minye CDAO kelen ko ay nyamugo kura soro o ye Guinée Bissau jamana kuntigi no ye Umaru Sissoco Ambalo amina andado o fanana sisan o mana boy le reporter biano limana reporter ya jira ka fo mali dugu jukoro nafulu olu minuna abika fo ni wati labayna ko dugu jukoro nafulu do bika ye mali dugu jukoro lala o krengere nyala jama wala fura ka fo jama yira bu ni marala o tiendo wa tiente wa aka chanwa amanchanwa o mi mali dugu jukoro nafulu kunye bele jilebe chageda mimbolo no ye aywa direction nationale de la géologie et des mines o nyamogo Cheikh Fantamadi Keita ale nyefoli chamanke ni koina amina ulakale awe sisan le reporter konnala ami soroka fasiri kunjani l'indépendant afara ka fo franjela fanga wati dola ko mado ko mi feka firi anuka kosaina mi jamana shara bolo mimbe commune sisila ale kunya yira ka fo maminu be ni jala ko kumbina uka ina fo secrétaire général korom mimbe présidence la Kalilu Dumia ani Mustafa commissaire Mustafa Jagite kay commissaire ko olu kolu note akola kunga procureur mimbe cour d'appel la ale wula ka fo ko ka segi aka yoro e ko redam nene ko kura l'indépendant kili ngono a jira lembe ka fo ko logements sociaux mimbe tabakoro kawfi atete bugula ko jawokela do no soro bosoba do ni oye Mustafa Cissé ni do kama Cissé technologie ko ale be feka dukolo chaman den draki aywa atete bu mi flene tabakoro o fana kuma chaale no bi kosebe l'indépendant yo fo amina o lakale aw yesisa mimbi lesor ko fo amba fasiri lakali damne ni aleye limana lesor ya jira ka fo ko mali jago kelaw soron bosobaw bibina olukoni bela jele niso jalendo bi ka sababu ke ko aywa
min ye CEDEAO ka ɲangi ye o wulila ka bɔ Mali kan n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛna fɔ baaraw bɛna daminɛ kokura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ baaraw ani jagow n'a sɔrɔla CEDEAO ka ɲangi a kun kɛmɛ ka fiɲɛ yɛrɛ de tigɛ limanaw an ka jagokɛlaw ni sɔrɔmusobaw la nka CEDEAO ka kalo 6 walima kalo 5 ɲɔgɔnna ka o bin Mali ka ɲangi la a jala k'a fɔ ɲangi ninnu wulilen limanaw ko a kɛra fiɲɛ bɔda ye nka min bɛ tali kɛ Mali jagokɛlaw u ka ɲɛmayaso chambre des mines et d'industrie CESIM o ɲɛmɔgɔba Isufu Bacili limanaw ale ye ɲɛfɔli caman kɛ lesɔr maaw ye a ko ni ɲangi minnu wulilen filɛ nin limanaw nisɔndiya don Mali jagokɛlaw ni sɔrɔ bosobaw fan fɛ wa a bɛna kɛ sababu ye sabu Mali jagokɛlaw caman bɛ u ka jagofɛnw bɛ bɔ jamana de kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ min ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka jɛrɛ min kɛra kari tɛmɛnen n'u y'a ɲini ko ka ɲangi wuli ka bɔ Mali kan Isufu Bacili ko ɲuman don a kɔni diyara olu ye ko nka ale fana tɛ se ka kuma fiyewu n'a ma foli di Mali jagokɛlaw ma sabu Mali jagokɛlaw de y'u jɔ u kolo la u ni jamana ɲɛmɔgɔw limanaw ka jamanadenw walasa foyi kana tigɛ jamanadenw na i n'a fɔ balo a n'a ɲɔgɔnna caman Isufu Bacili y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ baara in fɔ kosɛbɛ sabu olu kɛnyɛrɛye minnu bɛ yen bi olu de ye jamana fan dɔ duloma ye n'a fɔra k'a fɔ fiɲɛ tigɛra olu la CEDEAO fɛ ko a bɛ se ka foli da o yɔrɔ in de kan CEDEAO kelen kɔ k'a ka ɲangi wuli nka min ye Mali jagokɛlaw ye limanaw ko olu minnu bɛ yen n'u y'u jɔ u kolo la u ma yɔgɔyɔgɔ fiyewu sabu u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ balo sɔngɔ a kɛra maa mago ɲɛfɛnw ye olu kana kɛ damatɛmɛko ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ yɔrɔ CEDEAO ka ɲangi a kɛra sababu ye limanaw siman yɛrɛ sɔngɔ min yɛlɛla maaw bɛɛ lajɛlen bɔr'o kalama Isufu Bacili ka fɔ la ko n'o tɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni maa bɛ se k'a fɔ o bɛ maa mago ɲɛfɛn ye ko ma kɛ damatɛmɛ sɔngɔ yɛlɛ ye siman kɔni o ta bɛ faamuya sabu o caman de bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na nka maaw k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ka ɲangi wulila ko nka min bɛ tali kɛ maa mago ɲɛfɛn damadɔ bɛ yen i n'a fɔ alikama walima nɔgɔ engrais limanaw olu sɔngɔ yɛlɛli bi k'o tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ o kɔni ye gɛlɛya ye min bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan bi Isufu Bacili ka fɔ la min ye Mamadu Ɲagando ale ye société de distribution industrielle au Mali Sodima Sarl ale y'a jira k'a fɔ ayiwa ɲangi minnu wulilen filɛ nin ye ko nisɔndiyara ayiwa embargo wulila a kɔni ye kɔlɔlɔba se olu ma limanaw ni kun taara Bamakɔ suguba kɔnɔna la i kuma na jagokɛla fɛn fɛn lajɛ limanaw i b'a sɔrɔ nisɔngoya b'o ɲɛda kan ka sababu kɛ min bɛ bolo la ayiwa mago ɲɛfɛn minnu bɛ bolo la olu ma se ka feere ka ban ayiwa gɛlɛya bɛ sen na yɔrɔ a kun kɛra gɛlɛya ye Mali jagokɛlaw y'a jira k'a fɔ ɲangi min wulilen filɛ nin sisan u na se ka u ka jagofɛn minnu bɛ yen n'olu kun balannen don Dakar ani Abidjan port la ka se ka o ta ka na n'o ye walasa ka se ka jago ka kurakuraya tuguni limanaw Isufu Bacili ko olu kɔni bɛ se ka min fɔ bi o ye k'a fɔ nisɔndiya de bɛ Mali jagokɛlaw ni sɔrɔ bosobaw olu fan fɛ an bɛ waati min na ko sisan min ye baloko gɛlɛya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na lesɔrɔ ka kuma la bi ayiwa ko san o san jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara min boloda n'o de ye ka balo tila nin waati in na n'o ye samiyɛ waatiw ye a jirala k'a fɔ o baaraw daminɛna bi yɛrɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ayiwa ale kɛlen don k'i kunda Ɲoro di Sahel o marabolo kan walasa ka se ka taa balo tila in o daminɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na limanaw ni ye jateminɛ kɛ ko samiyɛ daminɛ kɔni ka ɲi kosɛbɛ Ɲoro di Sahel ale fanfɛla la sabi maa minnu bɛ yen n'olu taara kunnafoni ɲini na minnu cira lesɔr fɛ Cheikh M Traoré ani Abibu Kuyate olu ko olu ye min jateminɛ sira la o ye k'a fɔ k'a daminɛ Kati ka taa fo Ɲoro limanaw i b'a ye k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka baaraw daminɛnen don ni min tɛ bin siɲɛ na i b'a sɔrɔ o bɛ danni na walima i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka foro kɔnɔna la ko danfɛnw olu caman falennen don nin waati in na ko o kɔni ye kibaruya duman ye ko wa ko sumaya dalen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Kati ka taa fo Ɲoro di Sahel ale ye dugu kɔnɔna la min ye fasiridila ye u y'a jira k'a fɔ ko campagne min filɛ nin n'o de ye ka balo di jamanadenw ma waati gɛlɛn kɔnɔna la ayiwa jamanakuntigi ale ka yi kɛnɛ kan o y'a la koba de ye wa ko balo tɔni miliyɔn 2 ɲɔgɔnna o de kan ka tila jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ni jateminɛ kɛ ni ɲɔgɔnna waleya
a bɛ kɛ sababu ye ka caman de bɔ min bɛ tali kɛ gɛlɛyaba in na ani baloko gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛ sen na sisan an ka jamana kɔnɔna la yan ko Ɲorodi Sahel ale kɔni baara bɛna daminɛ nka k'a fɔ Ɲorodi Sahel dɔrɔn don o tɛ an ka marabolo fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a daminɛ Kayi fo jamana kɔrɔnfɛyanfanw na n'i ye jateminɛ kɛ balo ninnu a bɛna se nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ Bamako yan yɛrɛ min ye tɔni 800 ani 7 o bɛna tila Bamakokaw ni ɲɔgɔn cɛ Kayi ko tɔni 7,000 ani 487 o bɛna tila Kayikaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye n'i ye jateminɛ kɛ Kulukoro a jirala k'a fɔ tɔni 1,000 ani 717 o bɛna tila Kulukorokaw olu ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ kɛ Sikaso tɔni 1,718 a jirala k'a fɔ tɔni 4,529 o bɛna tila min bɛ tali kɛ Segukaw olu ni ɲɔgɔn cɛ Mopti a jirala k'a fɔ tɔni 115 ani 255 o bɛna tila Moptikaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Tɔnbɔkutu ye a jirala k'a fɔ tɔni 2,000 ani 557 o bɛna tila Tɔnbɔkutukaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Tawudeni fana ye a jirala k'a fɔ min ye tɔni 251 o bɛna tila Tɔnbɔkutukaw olu ni ɲɔgɔn cɛ Tawudeni a jirala k'a fɔ tɔni 2,000 ani 152 o bɛna tila olu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw min bɛ tali kɛ Menaka a jirala k'a fɔ tɔni 1,131 o bɛna tila olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye baaraw koromokarili ye Ɲorodi Sahel kaw fɛ bi ko Ɲorodi Sahel a marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel major Ali Anaji ye ale kɔni ye wele bila Ɲorodi Sahel kaw bɛɛ lajɛlen ma u ka bɛɛ bi ka jamanakuntigi kunbɛn n'o ye colonel Asimi Goita ye sabu baara min filɛ nin ye limanaw ani wulikajɔ de ka kan balo di don ko wa ko o dɔrɔn yɛrɛ tɛ baganw ka balo limanaw a jala k'a fɔ o caman fana o bɛ se tɔni 500 ɲɔgɔnna ma min fana bɛna tila jamanadenw minnu ye bagan maralaw ye olu ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filɛ limanaw lesɔrɔ ye nin fɔ ni lesɔrɔ ko bagan n k'a fɔ min ye bagan balo ni hadamaden balo ye o bɛna tila ko nka nin waati in na Jɛnɛkaw fɛ yen limanaw a jirala k'a fɔ Jɛnɛ mara la ko sigida minnu bɛ yen nɔ olu caman de bɛ yen minnu bɛ fɛ ka ayiwa siran yɛrɛ ma limanaw ka bɛnkanw bila u ni Bamanci jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka sɛnɛ kɛ ɲinan samiyɛ kɔnɔna la cogo min na le soir de Bamako de ye nin kuma fɔ a ko waati min na an bɛ ka samiyɛ magɛn ko o waati kelen limanaw ko Kamanagan o bɛ sɛnɛkɛlaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛnɛ ale mara la a jirala k'a fɔ dɔgɔkun laban yɛrɛ la ayiwa minnu bɛ yen n'olu ye kunnafoni sɔrɔ n'u y'a kunnafoni jɛlen sɔrɔ k'a di le soir de Bamako maaw ma kunnafoni b'a jira k'a fɔ limanaw ko bi siran yɛrɛ de bɛ Jɛnɛ mara la bi ka sababu kɛ mun ye ko min ye Bamanci jɛkulu ye i n'a fɔ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu de kɛlen don ka Jɛnɛ dugu caman lamunu bi k'a fɔ ko fo o sigida maaw u ka don olu ka bɛrɛ la walima u ka sɔn u ka fɔta ma limanaw o de siran yɛrɛ ma min ye Jɛnɛkaw ye a jirala k'a fɔ dugu dɔw bɛ yen nɔ dugu minnu bɛ yen i n'a fɔ a bɛ se dugu 20 ɲɔgɔnna ma Senza b'a la commune min filɛ n'u k'a ma ko Derari dugu 8 o b'o kɔnɔna la ka taa se Jɛnɛ yɛrɛ commune urbaine n'o ye Ɲala ani dugu caman bɛ yen limanaw minnu bɛ yen ni olu de sɔnna ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ ka bɛnkan bila u ni Bamanci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ko nin kɔni bɛna fɔ segin kɔba de filɛ nin lakanako nasira ninnu na sabu n'a fɔra k'a fɔ waati min na ko Mali armée bɛ ka lakana sabati ni sigida maa dɔw i n'a fɔ Jɛnɛkaw olu filɛ nin ka waleya min kɛ nin ka bɛnkan tɛmɛ u ni Bamanci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ko ka olu lakana walasa u bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na yɔrɔ dugudenw se wɛrɛ tɛ olu ye olu ka se k'u ka sɛnɛ kɛ u ka se k'u ka balo sɔrɔ n'o tɛ ko k'a fɔ de olu b'u sigi ka armée kɔnɔ olu ye wele fɛn fɛn bila u yɛrɛ a bɛ n'a fɔ kɔrɔtɔlen de don sabu armée ka ye olu ka yɔrɔw la kuma bɛɛ o tɛ kuma bɛɛ ye olu dun mago bɛ sɛnɛ de la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen u y'a jira k'a fɔ olu ka se ka u kalifa ninnu na n'o ye Bamanci jɛkulu ninnu ye u ka se ka u hakili t'u la olu ka se k'u ka sɛnɛw kɛ k'o de da ka di olu la u k'u sigi k'a fɔ ko fo armée ka taa limanaw soir de Bamako ka fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ ko ni Bamanci jɛkulu minnu filɛ nin olu de bɛ yala la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu hali Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro Douentza ani Bankas
limana ku kɛmɛ ka nin yɔrɔ bɛɛ kɛ u sennɔ ye sabu kɛmɛ ka kangari de da sɛnɛkɛlaw ye k'a f'u ɲɛna ko n'u ye maa o maa ye sɛnɛ la a yɔrɔ kofɔlen ninnu na limana k'u na fɛn yiri o la ayiwa fɛn min ni o bɛ sɔn k'u sɛnɛ kosɛbɛ o de sira ma a jirala k'a fɔ jɛnɛkaw olu kɔni ta kɛra u sɔnna sa k'a fɔ ayiwa an kɔni bɛ sɔn aw ta ma nka a y'a to an k'an ka sɛnɛ kɛ limanaw nin ye kojugu ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako de kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bɛ yan nɔ a kumana Nouvelle Horizon ko min ye SEMA n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad olu ka kuma lasela dɔ n'u kama Atayi Ag Mohamed Atayi Ag Mohamed ale de kangarida gɛlɛn kɛ ka ɲɛsin CEDEAO jɛkulu ma a ko CEDEAO tɛ se ka i da don Mali ka jamana ɲiniko kuma la CEDEAO tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko fo Mali jamanadenw de ka fɔ ko ayiwa karisa de ka sugandi ka kɛ jamanakuntigi ye limana o kuma fɔra mun kama CEDEAO ka jɛrɛ min kɛra kari tɛmɛnen na juillet kalo tile 3 n'u ye ɲangi wuli ka bɔ Mali kan nka u ka jɛrɛ in kuncɛlen kɔ u y'u kandu u ka laɲiniw kɔnɔna la k'a fɔ ko ayiwa finitigi 5 minnu bɛ yen ni fanga olu da bɛ fanga la bi colonel 5 in ni Asimi Goita yɛrɛ bɛ olu ɲɛma ko ni fanga ɲini bɛ kɛ ko ni colonel 5 in si kana i kanbɔ fanga nɔfɛ min ye Atayi Ag Mohamed SEMA ka tɔnden dɔ don ale y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don CEDEAO a kan ka Mali dɛmɛ a ka gɛlɛyaw la nka k'a fɔ de Mali a ye taa nin sira in fɛ an tɛ fɛ nin karisa ka kɛ aw ka jamanakuntigi walima an tɛ fɛ karisa ka kanbɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko o tɛ fɛn ye bi Atayi Ag Mohamed o t'ale fɛlaba ye CEDEAO ka da man ka don Mali ka kalatago kuma fansi la a ka kan Mali jamanadenw de k'a fɔ an bɛ karisa fɛ o kɛra finitigi ye o kɛra maa gansan ye o ayiwa o bɛ bɔ Mali jamanadenw de yɔrɔ k'a fɔ an bɛ karisa fɛ nka CEDEAO tɛ se k'a fɔ sɛ don kulukulu kɔnɔ walima i ɲɛsin ye fɛ o bɛ sɛtigi yɛrɛ ma dɛ limana ko an bɛ don min na ko bi CEDEAO tɛ se k'a fɔ k'a bɛ Mali jagoya ko a ye karisa sigi walima a kana karisa sigi n'o tɛ ni maaw hakili b'a la furanjɛla fanga in a daminɛ waati o CEDEAO kelen de tun y'i kanto k'a fɔ ko finitigi tigɛ Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye o ka sɔrɔ ka wuli ka taa bandaw nɔfɛ yɔrɔ ale ye finitigi nka a tun bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la o bandaw kelen taara jɔn de bɛ jamanakuntigiya la bi finitigi dɔ dɛ limanaw CEDEAO k'u tɛ se ka Mali bila sira kan sira min man di malidenw yɛrɛ ye ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la ko min ye CEDEAO ye a ye ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest limanaw min ye Guinée Bissau ale jamanakuntigi Umaru Ambalo Sisoko ko ale de kɛra CEDEAO kotigi ye an bɛ waati min na ko sisan walasa fasiri ka lakali la a ko min ye Nana Akufo-Addo ye ale de filɛ ka sigiyɔrɔ di min ye Umaru Sisoko Ambalo ma k'a sɔrɔ don ko Nana Akufo-Addo yɛrɛ ka mandat o kun banna ka ban a kun kan ka CEDEAO ɲɛmɔgɔya di Umaru Sisoko Ambalo ma a mɛnna ko nka ni maaw hakili b'a la limanaw min ye gɛlɛya misɛnninw ye o kɛra farafinna tilebiyanfan jamanaw caman kɔnɔna la Mali yɛrɛ b'o la yɔrɔ fangadaraki kɛra an fɛ yan utukalo tile 18 ka tila ka dɔwɛrɛ boloda mɛkalo tile 24 san 2021 min ye Guinée Conakry jamanakuntigi professeur Alpha Condé ale fana ka fanga dafirila septembre kalo tile 5 min ye Burkina fana ta tuguro la Roch Marc Christian Kabore ale fana ka fanga dafirila janvier kalo tile 23 san 2022 min bɛ tali kɛ Guinée Bissau jamanakuntigi yɛrɛ ala de farala ale fana kan n'o tɛ ko ale fana ka fanga a kun bɛna dafiri nka ale ta jatigɛ o bonyana a masiba ye o de kɛra sababu ye min ye ɲɛmɔgɔya ye a ma se ka di Umaru Sisoko Ambalo ma Nouvelle Horizon ka fɔ la nka min ye u ka jɛrɛ 61 min kɛra kari tɛmɛnen na ko a sera sa ɲɛmɔgɔya sabu basigi nana dɔɔni a ka di Umaru Sisoko Ambalo ma limanaw ni jateminɛ kɛ Umaru Sisoko Ambalo baara min kalifalen filɛ nin ala nin ye baaraba de b'a ɲɛ dɛ Nouvelle Horizon ka fɔ la sabu ko jamana minnu filɛ nin n'a fɔra ka fɔ fanga dafiri kɛra u la Mali Burkina Faso lakanabaliya a bɛ Niger jamanaw fana kɔnɔna la nin bɛɛ dun ye CEDEAO ka tɔndenw ye ayiwa Umaru Sisoko Ambalo k'a k'i jija ayiwa baara min kalifara la nin sabu lakanabaliya de kɛn bɛ ka farafinna tilebiyanfan jamana ninnu caman sɛgɛn walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛrɛntɛ ninnu kɔnɔna la hali kɔngɔ k'o kɛn bɛ ka maa caman sɛgɛn ayiwa Umaru Sisoko Ambalo nin b'a jira k'a fɔ baaraba de b'a a ɲɛ nin ko ninnu siratigɛ la jamanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ fasɛdi sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye le reporter ye a bɛ yan a kumana
limana o reporter y'a jira k'a fɔ ko an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu ni waati na kibara dumanw bɛ ka di k'a fɔ ko dugu jukɔrɔ nafolo bɛ ka ye Mali kɔnɔna la yan nɔ min bɛ tali kɛ kuma ka ɲi a tigi da n'i ye fɛn fɛn mɛn ayiwa kotigi da limana i bɛ se ka kala turu o kan o de la le reporter maaw ko min ye ayiwa DNGM n'o ye Direction Nationale de la Géologie et des Mines an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɛɛ lajɛlen koɲɛ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na o ɲɛmɔgɔba Sheikh Fanta Madi Keita ayiwa ale de ye ɲɛfɔli caman kɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko in na yɔrɔ juin kalo daminɛ la kunnafoni dira k'a fɔ ko jama n'o ye dugu jukɔrɔ nafolo ye a nafolo kasabi de ka bon kosɛbɛ k'o yera Buguni mara la a kunnafoni dilen kɔ limanaw jamanaden bɛɛ lajɛlen dɔw minnu sɔnna a ma minnu ko k'olu ma sɔn a ma dɔw yɛrɛ hali dɔw ko tiɲɛ tɛ ko nin kɔni ye ka furanjɛla fanga maaw ka ayiwa kuma fɔ u ye min bɛ se k'u sankɔrɔta nka limanaw bɛɛ n'i ka hakilila tɛ kunnafoni bɔra ka bin fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka se ka ko in tiɲɛtigiya min ye Direction Générale de Géologie et des Mines o ɲɛmɔgɔba Sheikh Fanta Madi Keita ale ye ɲɛfɔli caman kɛ kunnafoni sira dɔw kan a ko info 360 info maaw fɛ a ko jamanko kuma min bɛ ka fɔ Buguni mara la ko nkalon t'a la dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don jama yira a ko kunnafoni min dira an ka jabaraninsoba yɛrɛ sanfɛ n'o ye ORTM ye limanaw k'a fɔ ko jama a yira Mali la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni ko société dɔ de bɛ yen n'u k'a ma ko Madu Mining SA ale de ka ɲininiw senfɛ ale taara bɔ nin jama kofɔlen in kan ko wa a jama ninnu a kɛra ɲinini dɔ de senfɛ ɲinini min ni u ye kɔlɔn dɔw de sen a kɔlɔn ninnu kelen-kelenna yɛrɛ ko a janya tɛ tɛmɛ mètre 10 ɲɔgɔnna kan u taara bɔ jama in de ka o siratigɛ ninnu na min ye Sheikh Fanta Madi Keita ye a ko baaraw ni waati in na jama fɛn fɛn kɔni yera yɔrɔ in na ko o bɛɛ bi bila jamana de ka bolo kan wa nafolo bɛ na jamana wagandeba de kɔnɔna la min ye jamana kɔni ko a bɛ ka baara dɔw boloda ka ɲinini baaraw boloda walasa ka se ka ayiwa jamanko in n'a sɔrɔla tiɲɛ yɛrɛ don walima a yera yɔrɔ minnu na n'a sɔrɔla a bɛ se ka ye yɔrɔ wɛrɛw la ka se ka o baaraw fana boloda o de la Sheikh Fanta Madi Keita ko olu bɛna yamaruya sɛbɛn yɛrɛ di n'o ye permis de recherche ye Madu Mining SA ma u ka se ka ɲinini tɔ k'a boloda walasa jamanko in k'a lajɛ n'a sɔrɔla a yera yɔrɔnin min na ni yɔrɔ wɛrɛw la n'a bɛ se ka ye yen nɔ a ko bi jamana ni société in o bɛ fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara in ka ɲɛta don a ko la nka jamanaden minnu bɛ k'a fɔ ko jamanko in tɛ tiɲɛ ye limanaw min ye jaman dɔnbaw ni dugukolo jukɔrɔ nafolo dɔnbaw olu de filɛ nin k'a ko sɛbɛntiya nin cogoya in na u y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan kɔdi minier yɛrɛ de ye nin kuma fɔ k'a fɔ ayiwa ni dugukolo nafolo kɔni yera ɲini fɔlɔw la a nafolo fɔlɔ o bɛ di jamana de ma yanni ayiwa baaraw ka sigi sen kan yanni maa wɛrɛw ka wele olu kana ayiwa a baara dabɔ an bɛ waati min na ko sisan ko jamanko kuma min bɛ ka fɔ nin ye n'a yera Buguni mara la limanaw ko nin kɔni n'a a nana ye k'a fɔ a yera yɔrɔ caman na ayiwa jɔnni de bɛ nafa sɔrɔ o ye Mali jamana ye nin b'a yira k'a fɔ hali sisan limanaw an ka dugu jukɔrɔ nafolo caman de bɛ yen minnu ni se ma k'a ma fɔlɔ Sheikh Fanta Madi Keita ka fɔ la nka a tora jamana ale de ka i jɔyɔrɔ la walasa ka se ka nin baara in ka dɔ fara a kan limanaw halisa an ka dugu jukɔrɔ nafolo kibaruya ko la le reporter kɔnɔna la ko société Barrick Gold Corporation ayiwa ko kalo saba laban in na san 2000 kalo saba fɔlɔ min tɛmɛna sisan san 2022 in kɔnɔna la ko société min filɛ n'ale de bɛ sanu bɔ an ka jamana kɔnɔ k'a ye dollar wari $337,000 a y'o de di Mali jamana ma sabu o ye Mali ka hakɛ ye i n'a fɔ impôt o nasiraw la walasa kalo wɔɔrɔ fɔlɔ min tɛmɛnen ni san 2022 la Barrick Gold ayiwa u ka ni société in limanaw ko u filɛ nin ka Mali sɔrɔ ka camanba de fara a kan sabu n'i ye jateminɛ kɛ impôt minnu bɛ yen ni nin société in b'a sara ayiwa Mali jamana ye ko nin na kɛ sababu ye ka camanba de fara sɔrɔw kan kunnafoni yɛrɛ dira Barrick Gold o ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye Barrick Mark Bristom ale ka kunnafoni dɔ senfɛ min kɛra sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2022 a jala k'a fɔ Barrick Gold ɲɛma a ko olu ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw
a bɛ sarankana min ta ka ɲɛsin u ma, kelen ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma, o de ye k'a fɔ bi ayiwa yɔrɔ min filɛ nin n'o ye Gungoto o dugu jukɔrɔlaw ye ani Gara o fanfɛlaw. A jirala k'a fɔ ko société in ale bɛ ka sanubɔyɔrɔ ka dɔ fara a kan ka taa o yɔrɔ fanfɛlaw la. Nin bɛɛ la société in k'a fɔ olu de kelen b'a nafa bɔ Mali jamana a fana bɛ caman sɔrɔ a la. O de la ko kalo wɔɔrɔ fɔlɔ min filɛ nin nafoloba min n'an bɔra k'o fɔ sisan dolari wari la $337,000 o sera ka di Mali jamana ma. N'i y'a falen franc CFA la limanaw a bɛ se miliyari caman ma. Nin b'a jira k'a fɔ société Barrick Gold min ye san o san ye limanaw u bɛ se ka min sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ nafolo la o bɛ se dolari wari miliyari 8 a n'a kunkanfɛn ma limanaw sanu la. O la ko jamana b'a ta sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la société kofɔlen ale ka ɲɛfɔli la. Kunnafoni filɛ nin limanaw a ye nin sɔrɔ le reporter de kɔnɔna la. O mana bɔ yen l'indépendant an bɛ fasiri kuncɛ ni ale ye. A y'a jira k'a fɔ ko waati dɔ la a kunnafoni kun dira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen siga kɛra olu la k'olu bɛ ka jamana ayiwa a sugusuma k'a fira n'u kan n'o ye coup d'état ye. Maa fila bɛ yen nɔ commune 6 tribunal o kun ya commune 6 tribunal kun ye kunnafoni di k'a fɔ ko ayiwa olu sen tɛ ko in na n'o ye secrétaire général kɔrɔ min kun bɛ présidence la Kalilu Dunbiya ani commissaire de police min kun bɛ Kayi a fɔra k'a fɔ ko olu da tɛ ko in na n'o ye Mustafa Jakite ye. Nka limanaw ja ko in ma ban ja cour d'appel ale procureur général ale de filɛ nin ka welewele da kan bila kokura n'u k'a ma ko appel ale appel kɛ kokura k'a fɔ ko ni maa fila in ko a fɔra k'a fɔ u da tɛ ko la commune 6 tribunal fɛ nka fanga dɔ bɛ fanga dɔ sanfɛ procureur ko ko in a ka sɛgɛsɛgɛ a ka ɲɛɲini cogoya min n'o ye sariya yɛrɛ sira ye. Nka an bɛ waati min na ko sisan yɔrɔ maa fila tɔ ninnu olu a kun fɔra k'a fɔ olu nɔ tɛ ko la min yɛrɛ ye DGSE o ɲɛmaa kɔrɔ ye colonel Kasum Goyita. An bɛ don min na ko bi ale kɔni a fɔra k'a fɔ ale nɔ bɛ ko in na sabu ko maa saba wɛrɛ bɛ yen olu jɛmakan ye ko in ye olu da bɛ ko in na ale kɔni ma bila. Limanaw l'indépendant ka kuma la ka kunnafoni kuncɛ teliya la ko logement sociaux min filɛ nin Tabakɔrɔ ATT bugu la a jirala k'a fɔ ko olu sigibaw bi olu ni maa dɔ bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Mustafa Sise n'u k'a ma ko Sise technologie. Ni ye jateminɛ kɛ limanaw ni kunnafoni bɔra ka bin u ka jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma coordination des associations pour le développement de la cité des logements sociaux de Tabakɔrɔ village et du Garabal. Limanaw olu de ye kunnafoni di kɛ a kunnafoni di kun ye mun ye o de ye ko u ka dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Sise technologie ayiwa ko ale bɛ fɛ ka yɔrɔ in de daraki u la k'a sababu kɛ mun ye ko gafe dɔ b'a bolo k'o ye titre foncier. Min ye logement sociaux sigibaw ye u ka coordinateur ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Mutagaba ye ale ko a bɛ se hectare 10 ɲɔgɔnna ma ATT bugu Tabakɔrɔ ko sɔrɔ bosoba min filɛ nin n'u k'a ma Sise technologie ayiwa ko ale de filɛ nin ka nin hectare 10 ko a bɛna jɔ k'a kɛ yɔrɔw ye janajaw bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na denkunuw bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na ani kɔɲɔw bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na. Ko k'a sɔrɔ dun limanaw k'a ni hali dugukolo ko koɲa bɛ maa minnu bolo n'o ye office malien de l'habitat ye ko ani olu ma bɛn a la ko hali direction nationale des domaines et du cadastre ale fana ɲɛ bɛ ko in na ale ma se ka foyi fɔ a ko la. O de la wulikajɔ o ka fisa an sen ka di ye min ye coordination des associations pour le développement de la cité des logements sociaux de Tabakɔrɔ et village olu de ko olu ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ joona n'o tɛ ko a ko ayiwa Sise technologie ko gafe min b'a bolo n'o ye titre foncier ye